Sigidaw ani marabolo kiwari abetana ye baflabe kaw fei. Baflabe min ye sifinakaw ye maa kɛmɛ ɲɔgɔngo olu kɔni bɛ kalana kala min bɛna tali kɛ min ye degun o bɛ se ka kunbɛn cogo min na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka ban bɛɛ ni kɛnɛya bɛ sinsin cogo min baara in daminɛna dɔgɔkun furancɛ la waliyakaw olu fɛ yen jɛkulu minnu ye nin sigi sen kan sa n'o o ye association malienne pour l'émergence éducative ye olu de bɛ ka baara in sigi sen kan npogotigiw b'a la cogo min ye dugudenw yɛrɛ b'a la mara ɲɛnabɔbaw fana bɛ a la a kɛ kun ye sa ka cɛfɔ kamɛ ni bɛn sigi ka fɔ k'o ja a bɛ tali kɛ sa kaso denmisɛnw olu ka baara la min ye Danmarkikaw olu ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiriso de bɛ ka musaka bɔ famaku tako filanan a bɛ ka kɛ o hukumu kɔnɔna na segukaw fɛ yen ka bibulu kalan min ye chrétien denmisɛnninw olu ka bibulu kalan kan min bɛ sigi san o san ɲinanda segu de sugandira k'a ko ye nin y'a ta ko 10nan ye denmisɛnninlakaw nana ka bɔ église protestant na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen baara ninnu daminɛna ni utukalo in tarata tɛmɛnen utukalo tile 25 segu bankun kan kuma bɛna tali kɛ mun na sa chrétien denmisɛnnin ale k'i jija ka kɛ cɛfɔni kan bɛ kɛbaa ye yiriwali o sira fɛ an ka jamana kɔnɔna na dɔgɔkun kelen denmisɛnnin pipɔgɔden olu nana ka bɔ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na min ye bibulu kalan ye u tɛna da o dɔrɔn ma segu yɔrɔ fawlen u bɛna t'olu lajɛ yɔrɔ kɔrɔw ka t'olu fana lajɛ min ye maabaw ye ka taa olu fana fɛ yen k'u masala hakilila falen bɛn ni keleya cɛfɔni kama bɛ se ka sigi sen kan cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen ka bɛn ka yiriwali baaraw boloda babu in a bɛna tali fala an dida nin na nin ka di dɛ nin kɔni nin kun b'an ka fɔ n kɔ kuma tɛ segu bawa ka kuma n'u ni da don an sɔnkokaw fɛ yen kalansen bɛ sigilen no sen kan ye fala ye yaasa ka se ka min ye dɔgɔtɔrɔw maa 20 ɲɔgɔnko ka kalangolu kunna nka ninnu da yen ka jan dɛ kalo 18 a daminɛna kununko min ye médecins sans frontières ye ale kɔni kɛlen sa ka obstétriciennes sage-femmes k'olu fara ɲɔgɔn kan maa 20 ko ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na waliya in a kɛ kun ye sa ninnu kɔni mana kɛ maa mafalen fala n'u kalanna u ka se ka min ye an sɔngɔkaw mago ɲɛ furakɛliko ta na sira fɛ wa k'a ɲinina maaw bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ nin na n'o ye maa 20 ye fala ye mangɛnɛ bi sinikɛnɛ mangɛnɛ i bɛ bɔ a la dɛ maa wɛrɛ bɛ bila i nɔ na a kɛ kun ye kalo 18 kalan i k'a dafa pewu yaasa i ka se ka jɔnjɔn ɲɛnɛma sɔrɔ ka se ka baara kɛ Gawo marabolo la min ye dugunicinin dɔ bɛ yen ko Bera ale bɛ Soni Albert commune kɔnɔna na a yɛrɛ sa ka fɔ ko min ye jɛkulu marafatigi maa 4 olu kɔnɔna sa ka na bi bitigitigi dɔ ka sa a ka batiriw k'olu bɛɛ lajɛlen salo min ye maa kofɔlen ye sa o tun b'a fɛ ka taa ni a ye waati min na k'u bɛ taa n'a ye dugudenw fana olu ye nkamu da fala ye denmisɛnninw bɔra min bɛ se berekɔrɔ min bɛ se tamankɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔra n'i ka fɛla ye maa ninnu kɔni u ma se k'u sɔrɔ sa u bolila ka taa u ka marifa kelen an'u ka moto kelen tora ye u taatɔ min ye kelen ye o ye mugu ci jagokɛla in na a kɔni joginna nka ani o ma to a la u taalen don n'a ye dɔgɔtɔrɔso la nin waati in na bugunikaw fɛ yen gouverneur n'o ye fulakɛ Usumani wele ale ye jɛrɛba dɔ sigi sen kan balo 1000 k'o di maaw ma maa minnu bɛ bi ni se tɛ olu ye yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma yanni sumanw ka mɔ sumanw yɛrɛ kɔni an ka ɲinan sumanko kɔni fɛn min b'a wolo fɔlɔ kuma tɛ ko ka taa mɔ fala ye u tɛna dɔwɛrɛ di u ma tuguni o la sa nin balo ninnu min ye malo kilo 50 bɛ a la nɔnɔmugu carton o bɛ a la tulu ale litiri 5 o fana budɔn b'a la ko ka o di jamanakuntigi tɔgɔ la yaasa maa minnu bɛ ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ko ka se k'o kɛ a bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na min ye commissariat la sécurité alimentaire ale fana taara ni sumanw ye fala ye yaasa nin waati na sa baara min bɛ senna Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa ma maa minnu bɛ n'olu bolo t'u kɔ sɔrɔ kosɛbɛ yanni samiya ka ban o baaraw don waleya in fana senfɛ sa min ye yirituruba o fana kɛra Buguni k'u bɛ ka biennale labɛn cogo min u y'o fana fɔ commissariat la sécurité alimentaire ye fɛn o fɛn bɛ kɛ Buguni sa fala ye n'i nana a bɛ f'i ɲɛna k'an bɛ ka biennale labɛn biennale ye san wɛrɛ ye Bugunikaw olu fɛ yen n'an bɔra Buguni an bɛ taa Kulukoro n'an bɔra Kulukoro an bɛ sɔrɔ ka taa Gawokaw fɛ yen a fɔra cogo min na Tumutuda kuma babu kuncɛ to a fɔra ta dɛ san 2 o san 2 don Bugunikaw olu bɛ k'u ta labɛn na kari tɛmɛnen maa dɔw k'olu ye maa ta mobili ta fala ye Kucalakaw fɛ yen Kucala Bamako k'u ye heure 7 de kɛ a la mobili in kɔnɔna na sa min ye bafulukan kɔni tun tɛ ka tigɛ fiyewu n'an jɔra yɔrɔ min an bɛ tigaw sa an b'olu ɲimi min ye mangorow ye an b'olu min zabanw an b'olu ɲimi
ka sira minɛ sa kudayi baro tɛ ka kɔti a tɛ ka kɔti an nana cun dingɛ dɔ kɔnɔ an ye ɛri fila kɛ yen kari a bɔlen o dingɛ kɔnɔ a nana sira ta tuguni fala ye ka na min ye bila k'o cɛ ci segu bila k'a kɛra kataba naani ye sira ti sɔn u nana se segu lansara min ye nɛgɛ kanɲɛ 11 waati u nana se segu o y'a sɔrɔ u bɔtɔ mobili yɛrɛ ma se ka wuli joona ɛri kelen u y'o retard ta u nana se segu nɛgɛ kanɲɛ 11 maaw ko alhamdulilayi ko nin y'an selen Bamako fala ye parce que sira ka ɲi u ye segu sira ta sa u taara min ye y'a ka yɔrɔ la ka t'u kɔnɔfa dumuni na yen tewu bɔ baro ɲɛ yen fana dɛ anw ka nin yɔrɔ in na Bamajɔli kɛra o de la k'an daan disi ka yan yɔrɔ in na segu ni Zamugu cɛ a bɛ taa u tilar'o la ka dumuni kɛ k'u fa tuma min nɛgɛ kanɲɛ 14 u sera Bamako o la sa u ko nin kɔni ko ɲɛmaaw ka sira lajɛ fala ye Kucala bila o ka fisa nka min ye bila segu ye e b'a sira dɔn i ye san da kɛ siɲɛ dama ni moti ta i bɛ sira in dɔn o yɛrɛ fana n'i bɛ taa sira in yɛrɛ fɛ fala ye est-ce que bila segu bila est-ce que o fana ma fisa ni bila san ye wa n'i tɛmɛna bila fana na n'i tɛmɛna san fana na k'i kunna moti fana ka fala ye yanni ka jeni sɔrɔ a bɛ k'i na k'i tɛ ka taa o donc an k'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u k'u hakili to an ka siraw la hali bi degun kɔni b'a kan donibatalaw kɔni b'a sira kan nka ni mɔgɔ ninnu ko k'olu kun sigilen don ni fɛn o fɛn ye k'o bɛɛ lajɛlen k'a kɛra degun ye wa min y'u tɔɔrɔ ko taji bɛ ka sɔrɔ nka min ye billet 1500 Kucala Bamako ko fo k'a lajɛ ko ka dɔ b'o fana na k'o ka ca ko k'a sɔrɔ ko taji bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na Kɔlɔnjɛba maire ale ye Kɔlɔnjɛbakaw fara ɲɔgɔn kan n'o ye Abdulkarim Sangare yaasa u kana sa san wɛrɛ musaka n'o ye san 2027 musaka ye ka na baro sigi k'a kan u b'a fɛ mun ka kɛ i b'a dɔn bi k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ marabolo olu ka kamabɔli hukumu kɔnɔna na jamana ye a yɛrɛ ka baaraba minnu bɛ kɛ dugubaw kɔnɔna na u y'o 21 k'o ta k'o di marabolotigiw ma u yɛrɛ ka se k'o baara kɛ u ka sigidaw kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa min ye Kɔlɔnjɛbakaw ye u ko k'olu mago bɛ kɛnɛya la fɔlɔ kalan ji sanuman sɔrɔli o y'u ka laɲini belebeleba saba ye u bɛ min kɛ maire fɛ a k'o don a ka sɛbɛnw na musaka fama ka taa don olu baaraw la maire fana y'a ɲini u fɛ sa nin baro sigi min kɛlen filɛ nin ye o tɛna n'a bɛɛ bɔ fala ye u k'u jija n'u miirina jiginna fɛn minnu na sabula baabu min don a baabu bɛ to sen na ɲinan san yɛrɛ kɔni taw ma ban fɔlɔ san wɛrɛ ta labɛnw de don duguden minnu nana cogo min ye mara yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo ani sigida ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu bɛɛ lajɛlen fana nana ka fara secteur technique kan kuma ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛnkan kelen ka sɔrɔ maire a ka yamaruya ka baara kɛ ni o ye ko nin fana ye mara kamabɔli ale taabolo kura ye kɔmasegin ka kɛ dugudenw ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ n'u bɛna sigi u tɔgɔ la u ka ɲɛfɔ u ɲɛna Bagama mining fala ye ale ye sanubɔyɔrɔ ye Bagama mining SA k'a b'a fɛ ka min ye pankurujigi kɛnɛ mangani min bɛna bila a ka sanubɔyɔrɔ la kangabakaw fɛ yen fala ye n'u ka ale ni Kaɲogo ni ɲɔgɔn cɛ kangaba marabolo la k'u b'a fɛ ka kɛ sa min ye mètre 1600 o bɛ kɛ a janya ye a pɛnpɛrɛn o bɛ kɛ mètre 30 ye yɔrɔ in sa yan'a ka jɔ fala ye k'a ka kan u k'a ɲɛfɔ dugudenw ye o de la sa préfet n'o y'an ka kangaba préfet Abu Dawu ale tun bɛ ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan maa minnu kan ka baara in kɛ kɔlɔlɔ min bɛna na se ka bɔ a la sa ni pankurujigi kɛnɛ mangani in dilanna u yɛrɛ ka yɔrɔ la ye Bagama maaw ka yɔrɔ la fala ye a bɛna ni mun kɔlɔlɔ ye a bɛna ni mun degun ye o dayɛlɛla dugudenw na dugudenw olu ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kɛlen ka lamɛnli kɛ u ko u k'a to u ka taa kɔmasegin kɛ fɔlɔ wolomasiri tabaw olu tun b'a kɛnɛ kan duguden tɔnw tun b'a kɛnɛ kan ka taa se min ye Bagama SRL maaw yɛrɛ fana tun b'a kɛnɛ kan o ko sa k'u ka kɔmasegin kɛ ni dugudenw ye min f'u ye u ka jɛ ka n'o f'u ye yaasa bɛɛ lajɛlen sen ka don pankurujigi kɛnɛ in ale dilanni na tiga wɛrɛ ɲɔgɔn kɔ o fara o ka ca kosɛbɛ